An balimaw an bɛ foli d'aw ma nin waati na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ émission yɛrɛkun kɛnɛ an b'o ka ale bi chaîne YouTube de sanfɛ donc Yakubadaw de don an bɛ a fɔ a ɲɛna a ka video in a ka ci cɛ bɛɛ ma a b'a ye tuma dɔ la an m'an ye an ka sigidaw la surtout chaque fois a bɛ fɔ ko cɛw kan ka musow lakana ni muso bɛ ɲɔgɔn fɛ voilà i b'a protéger pour que gɛlɛya dɔw kana k'a sɔrɔ nka tuma dɔw la situation dɔw ɲɛkɔrɔ a ka kan mɔgɔ i ka s'i yɛrɛ la i k'i ta ni bila fana dɔn ko nin kɛra cɛ dɔ de ye ani muso dɔ tun bɛ ɲɔgɔn fɛ apparemment ko dɔ tun bɛ sɔn ka tɛmɛ ko dɔ bɛ sɔrɔ ani muso ni cɛ donc u b'u ka yala la voilà sufɛ donc zon de taara bɛn u kan zon taara bɛn u kan k'u ka téléphone minɛla k'u apparemment k'u dépouiller k'u ka fɛnw minɛ o la donc o kɛlen min kɛ zon tagatɔ cɛ de muso de ko cɛ ma ko a lajɛ ko cɛ nana ka na an ka bolofɛnw minɛ la ko i cɛtɔ voilà k'a nana fɛnw minɛ la k'e bɛ sɔn k'a to a bɛ taa ten wa k'a bɛ sɔn ni cɛ in k'a bɛ sɔn ka nin zon cɛ in bɛ sɔn a bɛ sɔn ka donso in to a ka taa ten wa donc cɛ fana ale tun bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ bon vraiment voilà muso ye kuma minnu fɔ k'ale lasiw ka bila fɛn na donc ale fana ko k'ale bɛ tugu zon cɛ kɔ donc zon cɛ filɛ nin ye ka marifa ci a la donc zon cɛ ye marifa ci a la min kɛ donc finalement zon cɛ bolila donc finalement u nana ale yɛrɛ ta sa ka taga n'a ye dɔgɔtɔrɔso la donc finalement ale yɛrɛ ni bɔra donc ala y'ale ka kalifa minɛ n bɛ ka événement min fɔ c'est un fait réel a ko réalité de don a kɛra donc finalement cɛ ni tora la voilà donc muso ka kumakan kama donc a y'a yɛrɛ ta souvent aw musow b'a fɔ kuma dɔ la k'aw b'aw pousser ka bila fɛn dɔ la i b'a sɔrɔ non seulement a se t'aw ye a se fangatigiya la se dɔnnitigiya la se waritigiya fana la voilà donc n'u y'aw pousser ka bila fɛn la k'a sɔrɔ e yɛrɛ b'a dɔn tigitigi la e yɛrɛ ni kun na i b'a dɔn k'a fɔ i tɛ se a ko la a kana so ka musow diya kama k'aw yɛrɛ don ko dɔw la quoi tuma dɔw la a bɛ na ni kɔlɔlɔ ye cɛw fanfɛla la donc i tɛ se min na i tɛ se o la quoi maloya ko t'o la quoi voilà ou bien muso k'i pousser k'a fɔ ko non i cɛ ɲɔgɔnw bɛ ka nin san i bɛ nin san en réalité kuma dɔ don muso yɛrɛ man k'a fɔ a cɛ ma quoi voilà minnu bɛ furu o kuma i cɛ ɲɔgɔnw bɛ ka nin kɛ e yɛrɛ dɛsɛra ka nin kɛ mɔgɔw se de ye kelen ye de est ce que mɔgɔw se ye kelen ye donc souvent a kana a yɛrɛ to voilà u b'aw pousser ka bila fɛn sugu dɔw la i yɛrɛ b'a dɔn tigitigi tuma dɔ la a se t'i ye a dɔnniya t'i la fanga t'i la ko parce que dɔ de y'a fɔ k'i pousser ka bila la mɔgɔ caman y'a yɛrɛ sɔrɔ erreur la u b'u pousser ka bila i kɛlɛ bila u b'u pousser ka don kɛlɛ la kɛlɛ mun bɛ ani kɛlɛ man kan donc tuma dɔ la a ma nɔgɔn donc an kun bɔra ka nin video kunkurunin de kɛ an b'a ɲini a fɛ a bɛɛ ka partager a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ ka vie sauver yɔrɔ dɔ la n'i y'a sɔrɔ dɔw labɛnnen don a ko kama a bɛ se ka faamuyali d'a ma k'an bɛn ɲɔgɔn wɛrɛ kɛnɛ kan